ani an filɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma. Min ye kibaruyaw ye olu kɛnɛ sigilen ni ye Jani.ml FM kan. Kibaruya minnu ni olu bɛna tali kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani an dafɛ jamanaw. Kiba mina su kelen sigi Diomaye Faye ni Sénégal kan. Non fɛn dɔw bɛ yen a b'a delila ka fɛn dɔw fɔ an ye fo an k'olu fɔ mɔgɔw k'olu faamu quoi parce que a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko coup d'état ma deli ka kɛ Sénégal. Coup d'état kɛra Sénégal fo siɲɛ 3. Abdou Diouf a kɛra président Sénégal k'a sɔrɔ élection tɛ o. Coup d'état fɔlɔ mun kɛra n k'anw n'olu de tun bɛ fédération na olu ma coup d'état kɛ Modibo la ou bien o tɛ coup d'état ye de. O kɔfɛ Senghor ma coup d'état kɛ Mamadou Ndiaye la. Sisan n'i ye mɔgɔw kumakan mɛn ko coup d'état ma deli ka kɛ Sénégal o tuma coup d'état kɔrɔ de ye mun ye fangandaraki tɛ wa. Ayiwa Diomaye fana bɛ baara min na bɛɛ y'a ye o mais n'Ala sɔnna a ma an bɛ k'a labɛn. C'est n ye Amadou Serou Traoré cɛkɔrɔba n y'a ka minɛnw f'u ye mun fɔra an ye ani n ye mun ye ani mun jateminɛ an bɛna olu fɔ. Sɔgɔmada in na wulada in na AES Irisilakaw y'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ bɛ AES yɔrɔ min ye Vladimir Poutine ye a yɛrɛ ye bataki kɛ ko AES sigili k'o ɲɛna kosɛbɛ. Au Conseil islamique du Mali k'u ka bureau kun ye sigili min kɛ san 5 min kama ko san 5 dafara u ma se ka bureau kura sigi kalo 6 dira u ma o kalo 6 fana kalo 2 tɛmɛn'o la ka ban baara minnu kan ka kɛ ani ko minnu bɛ sen na Cheikh Soufi Bilal ale yɛrɛ bɛ au conseil la dɛ. Cheikh Soufi Bilal yɛrɛ bɛ au conseil la commission de contrôle ale de y'o ɲɛmaa ye. Commission de contrôle ɲɛmaa ale ka asura baro kuma senfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ an na o da maaw tulo kan. Wolomasiri tabaw u y'a jira k'a fɔ ko ja dɔ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u kɛlen don k'anw ka sɔrɔdasiw ka fini don o tigi la a bɛ ka dɔ kɔnɔ fara ka a bɛ ka dɔ kɔnɔ fara an k'a to o ma komi aw ma ja in ye nka min ye armée ye a ko ko a bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko ja in u b'a ko sɛgɛsɛgɛ fo k'a da maaw tulo kan. Alassane Dramane Ouattara ko coup d'état tɛ se ka kɛ Côte d'Ivoire a kun k'a fɔ ko coup d'état ma deli ka kɛ Côte d'Ivoire dɔrɔn sinon ale yɛrɛ ye coup d'état de kɛ o. Gbagbo ka palais bonna de dɛ. Joe Biden l'Américain ka maa mafalen minnu bɛ yen n'aw b'a fɔ olu ma nanzarakan na Amara ninnu b'a fɔ cogo min célébritéw u ko k'a k'i sen bɔ ko n'a m'i sen bɔ k'a bɛ ka taa malo kɛnɛ kan dɛ. Sɔgɔmada in na sondage y'a jira ko 100 sira dɔrɔn min ye Trump ye k'a bɛ 80 na o ɲuman ye min ye k'a k'i sen bɔ. Faransi Jeux olympiques ale dayɛlɛli tɔ tora dɔgɔkun 2 nka jatigɛ bɛ Faransi Paris fan bɛɛ. Paris ka dɔ wulila bi u ko Paris kɛra kaso ye koyi ko munumunu yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen barrière 400 ani kɔ o de sigilen don bi yaasa Jeux olympiques ouverture bɛ se ka kɛ cogo min mana na bɔ olu kɔnɔna na. Haruna Malikite ale fana ye laseli kɛ ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ko ye keba n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Modibo Kulibali ye o fana ye dantigɛli kɛ y'anw yɛrɛ bɛ ka yiri turu an t'an mago don yiri la yɛrɛ yiriw bɛ ka sa an b'o turu cogo u bɛ sa ten cogo la o fana ka laseli bɛ an bolo sɔɔni sisan an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen walawala. Irisi jamana ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ ko min ye AES confédération min sigi k'u ka dɛmɛ bɛ a yɔrɔ min ye fédération de Russie ye ko ni Ala sɔnna a ma ko u ni jamana ninnu ye baara mun kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ta k'o bɛna n'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya
u bɛna na dɛmɛ k'u ye yaasa u ka wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ laɲini min b'u fɛ sa n'o o ye u kun y'u ka chef d'état-major ye lajɛ min kɛ k'a fɔ ko ka base belebeleba dɔ sigi sɔrɔko ta nasira fɛ ani yiriwariko ta nasira fɛ irisi y'a yira k'a fɔ ko a se ye fɛn fɛn ye a n'o o kɛ u ye i n'a fɔ bɛnɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen k'olu ta kɔni ye faranga de ye ko sabula ni jamana saba bɛɛ lajɛlen u ni irisi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa min ye diɲɛ kɔnɔ bi u ka fara ɲɔgɔn kan k'o b'a to u dɛmɛni o bɛ nɔgɔya jɛkulu o jɛkulu bɛ yen Poutine ko ko olu kɔni bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ la u na laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko cɛncɛn fo ka jamana minnu farala ɲɔgɔn kan ko o na se ka baara kɛ bi de kun kunnasini de kun ye Tchad jamanakuntigi ale kun kan ka taga Faransikaw fɛ yen min ye Mahamat Idriss Déby ye a ye tagali in bɔ a ma sabula nin waati laban ninnu na Faransikaw y'a jateminɛ k'a fɔ irisilakaw ka ca a fɛ yen ale yɛrɛ lakɔlɔsibaw ka taa fara irisi yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min kɛ bi u ka yɔrɔw la kosɛbɛ o sɔrɔdasiw ye taali min kɛ ye k'o na kɛ ko in kun ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ n'o o ye Idriss Déby denkɛ ye a ko dɔ de kɛra ten ko sisan k'a sera k'u yɛrɛ ta wuli ka jɔ ni cɛsiri ka baaraw kɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na kunun ko su Asura ale ɲɛnɛmayara an ka jamana fan caman fɛ ɲɛnɛmayali min hukumu kɔnɔna na fana min ye Sheikh Sufi Bilal ye n'ale sufiw ka ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ ale ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko au conseil islamique bureau ko a kɔni bɔra sariya kɔnɔ dɛ ko sariya bɛ tɛ ka bato a kɔnɔna na ko min ye au conseil islamique bureau ye biroladenw k'u kun kan k'u jija cogo sugu bɛɛ la sa ka se ka baara kɛ yaasa san 5 dafalen u ka se ka kɛ min ye yɛlɛma ye o ka kɛ walima ni ɲɛmaa min bɛ kunna o ka se ka sigi k'u ma se ka o baaraw kɛ ale min ye commission contrôle ye a ko nɔgɔ ka bɔ kuma na dɛ ko baara kɔni k'a m'ale wasa sabula fɛn caman bɛ yen kimɛli minnu kɛra ka tɛmɛ k'olu si ma kɛ nka Sufi Bilal an ka kuma mɛn a yɛrɛ da yaasa maaw bɛ se k'a faamu cogo min. Au conseil islamique a bureau sigira an y'a masalaw di aw ma an bɛ segin a kan nin yɔrɔ in na silamɛw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka san 5 de di Haut Conseil islamique ma o san 5 ko silamɛw ka ci ni silamɛw jɔyɔrɔ min bɛ yen silamɛw ni fanga cɛ ko ka jɔ o jɔyɔrɔ la san 5 ma dafa o b'a sɔrɔ maa wɛrɛ bɛ wele ka na a ɲɛfɛ walima min b'a kunna o bɛ continuer n'a ye ni silamɛw jɛra n'a ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi san 5 banna a mɛnna bureau ma se ka sigi o hukumu kɔnɔ a lajɛra ka kalo 6 di président ma sariya kɔni ye minnu fɔ n'i ma se ka sigi kalo 6 in kɔnɔ o tuma na i ka da la k'a fɔ maa wɛrɛw bɛna maa minnu bɛna sigi o conseil kunna ka se ka bureau kura sigili baaraw kɛ kalo 2 kɛra o la an b'a tɔw nɔfɛ n'o tɔ kɔni dafara a ka ca Ala fɛ kibaruya di de don ka di aw kelen kelen bɛɛ ma k'a fɔ silamɛw danaya min da o conseil islamique kan a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa o y'a damana kuma ye kuma min bɛ taa dugutigi bolo o tɛ dugutigi den ka lamɛn bɔ nka maliyɛn bɛɛ b'a dɔn n'a ɲɛna maliyɛn bɛɛ b'a dɔn n'a ma ɲɛ o bɛɛ kɔfɛ min b'a so kɔnɔ min b'a duguma an y'a ɲini Ala fɛ baara ka kɛ ni tilennenya ni jɛlenya de donc tant qu'à ma kɛ ni o ye bilahi an ti nɔrɔ ko a la fiyewu fo ka diɲɛ wuli an t'o kɛ fiyewu wa an ti fara o kan an ti maloya maa ma an ti sira maa ɲɛ k'an b'a ɲɛ don Ala la a ye se ka bɔ Ala o la fiyewu o ti kɛ soit a bɛ tila a bɛ kɛ Ala ta ye soit an b'an yɛrɛ ta Ala nɔfɛ an bɛ jɛn n'a ye ka don janɛma kɔnɔ an yɛrɛ ye wale min kɛ ni Ala y'a minɛ o ma mais ne ti jɛn n'a ye ka don maa wɛrɛ ka janɛma n t'o kɛ ko lahara n ti don maa wɛrɛ ka janɛma o la silamɛw a bɛna ye wa aw bɛna mɛn an sigilen don k'a lajɛ musala hakɛ dɛ imam an b'a tile ni lɛtiri ci a lɛtiri bɛɛ bɛ n bolo an bɛ réseau de kan n ko o conseil islamique silamɛw ka jɛjɛrɛ tɔnw de don a bɛ wajibiya baara ka kɛ ni tilennenya ni ladiriya ye ni min mago b'a papier la ka na n y'a ci u ma kabini san 2 ni tila ma se a bɛ ne bolo maa min mago b'a papier la n'i ko n b'i fɛ ka nin d'i ma n b'a d'i ma ɲɛ bɛ taabolo la cogo min na a taara ka taa ne jigi sira fɛ en tant que contrôle hakɛ minnu
minnu kan ka jira u dogolen don a baara ka kɛ sariya kɔnɔ n ko kuma na n b'a ɲini aw fɛ n'a t'a tile bɛ démissionner ka bɔ a la n y'o kɛ mais nin ye fitinin de dɛ a tɔ bɛ kɔfɛ a bɛ tile ka an b'a la ou bien a tɛ tile min bɛ bɔ a la an bɛna o fana ye inshallah an ma ala janfa an ma ciba janfa wa tɔn fana an ma fɛn k'a kɔnɔ min bɛ an fɛ an bolo jɛlen don o la a y'o siga ne bɔ aw la pewu ma hasidiya tɛ an na ma juguya tɛ an na ma dimi tɛ an na mun na an ni jɔn ka taabolo ye kelen an bɛ saraka deli joli fɛ yen joli bɛ saraka deli an fɛ yen o tuma na an bɛ bila ɲɔgɔn kɔntoro la mun na o la hasidiya t'a la ɲɛngoya t'a la ni hasidiya dɔ bɛ baara kɛ ka ɲɛ ni ɲɛngoya dɔ b'i tile silamɛw ka hakɛ min ye i b'o fa o la kuma wɛrɛ tɛ yen mumuni bɛɛ bɛ kuma ni dalilu de ni dalilu t'i bolo i da de san 5 san 2 ani tila a ye silamɛ bɛɛ wele min ɲɛna a y'a jira min ma ɲɛ a k'a jira mais a ma se ka kɛ tɔn ka bon masa san 2 ni tila sariya de y'a fɔ an ye a ye bɛɛ wele Bamakɔ Kayi fo Kidali a bɛɛ ka na min ye layidu di aw ma ko a ye baara in kɛ a bɛna fɔ san 2 ni tila kɔnɔ ko anw sera ka nin kɛ an ma se ka nin kɛ an bɛna nin kɛ o san 2 ni tila o ma se ka kɛ ko ni san 5 sera fana a y'u bɛɛ wele a ka jira an ye nin kɛ a ka bureau kura sigi o fana ma se ka kɛ kalo wɔɔrɔ de dira an bɛ fɛ a ka kɛ ka bɛn ni o ye donc an b'a fɔ wele de da silamɛw ka kurun silamɛw a ye kurun o conseil tɛ k'a fɔ Sofi Bilali karamɔgɔ Saka karamɔgɔ Dirisa o conseil ye silamɛw de ta ye Mali silamɛ bɛɛ k'a ta Asimu Goyita la fo dernier musulman bɛɛ kan k'a dɔn min bɛ kɛ mun b'a ka kɛ mun de don maa dɔ ka tɔn tɛ k'i b'i sago k'a la mɔgɔ ye silamɛw a ye kurun faamaw a ye kurun a y'a kuma ma jɔ min b'a ka kɛ ye a y'a ɲɛɲini min b'a ka kɛ ye a sigin bɛ mun kan a baara b'a ka kɛ cogo di maa ma ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah i ka hakɛ b'u kan mais bɛɛ y'i sigi ko Sofi Bilali de kungo don bɛɛ y'i sigi Sofi Bilali de kungo don bɛɛ y'i sigi ko Seko Sako de kungo don karamɔgɔja de kungo don karamanu de kungo don usazi ninnu de kungo don silamɛ bɛɛ kungo don silamɛ bɛɛ kungo don ni ka ja gɛlɛra cogo cogo kana dɔ fali fɛ buru kɔnɔ dɛ a fɔ an ti don o la dɛ an donna na layidu kan o layidu fana an b'a ci mɛ ni min b'a la an b'an kɛlɛ ala la ala k'an seere k'o jira aw la k'a fɔ anw y'an seko kɛ an bila la nin na lahara ko tɛ dɛ an b'a fɔ kɛnɛjala de kan silamɛw ka hakɛ ka girin n'i y'a layidu ta i b'a ci mɛ silamɛ dili bɛɛ tigɛra k'a kɛ filenkolo ye ka ala neni ka ciba neni anw fɛ yan foyi ma bɔ a la n'i y'a dɔw fa neni i bɛ taa kaso la n'i y'a dɔw ka tɔn sigi kan na i bɛ taa kan na mais ciba neni na foyi foyi ala neni na foyi bamanan kuranɛ neni na foyi silamɛw n'an y'an da dugawu kan bilahi a kɛra anw tile de la ala b'an ɲininka ala ka hakili ɲuman d'an ma sallallahu alaihi wasallam. Jalo ale kumakan ye ka kɛ ni au conseil islamique ye au conseil islamique min ko a ka bureau san 5 mandat o banna kalo 6 o fana kalifara la yaasa a bɛ se ka congrès kɛ cogo min na ka maa sigi a nɔ na la seli a kɛra maa min fɛ n'o ye Cheikh Sofi Bilali ye ale yɛrɛ ye commission contrôle maa ye au conseil islamique bolofara dɔ don ale bɛ jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko ja dɔ bɛ ka bɔ ja in maa min bɛ ka waleya kɛ a na kɛ suba ye nin ye sabula a bɛ ka waleya min kɛ a waleya cɛ ka jugu nka u y'a ta k'a sanga sabula Mali wolomasiri tabaw olu ka ja yelen fini yelen don a la maa min bɛ yen sa ni sɔrɔsi fini b'a la ni Mali yɛrɛ ka sɔrɔsi fini ja bɛ a la a ja in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ko olu dɔnko tɛ a ko in na nka min ye ja in ye n'o ye video in ye n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka nin waleya cɛjugu in kɛ ka maa da k'a kɔnɔ fara ka nogow n'a fɛnw bɔ k'olu dun ko o tɛ anw ka sɔrɔsiw taabolo ye o t'u ka baara kɛcogo ye o tɛ bɛn na anw ka jamana taabolo n'a ka tabiya ni an ka maanifinya yɛrɛ kɛcogo ye ko wa ko an ka armée yɛrɛ tɛ don o kow kɔnɔna na
ko nka ko surasiw ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen u bɛ ka ja in k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ yɔrɔ n'a yɔrɔ n'a taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔn maa min bɛ ka nin waleya in fana kɛ k'o fana dɔn maa min don ko ni ala sɔnna a ma k'u b'a yira bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen yaasa tiɲɛ a bɛ se ka bange cogo min nin ja min filɛ nin bɔlɔlɔ kan keba an ye nin fɔ n'i ye ko taacogo jateminɛ sini sɔgɔma an bɛna an da don nin ko in na k'a walawala kosɛbɛ sabula anw bɛ janfan dɔ de kɔnɔ janfan in kɔnɔ ka don diɲɛ seleke naani maaw olu ka maafalan baarakɛyɔrɔw bi o ye CPI de olu mɔgɔw de ɲɛ tana kɛlen don anw ka jamana ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra u tun bolo ko Mali gouvernement bɛna falen mankan minnu kɛra kɔsa in na a kun kɛ kun ye gouvernement de ka ci ni gouvernement cira u n'u sago sɔrɔ nka bi komi o ma se ka kɛ u bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ de la ka fɛɛrɛw ni dabaliw ɲini yaasa nkalon u bɛ se cogo min na k'o ta ka da an ka maaw la ka sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ taa n'u ye CPI la o de la n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko IAD ka CPI plainte in IAD tɛ dɛ anw de bɛ ka ɲini yan wa sini an ye kibaruya minnu sɔrɔ n'a sɛgɛsɛgɛliw tɔw b'an bolo an na o da maaw tulo kan an ka hakilila yira la bi Bamakɔ kɔnɔna yan ko min ye fɛn kɔrɔw ye k'olu sugu maa b'i tɛgɛ nɔ a la dɛ ko n'i ye bɔlɔngow lajɛ n'i ye sirabaw lajɛ minɛn minnu bɛ yen k'a daminɛ pɔlininw na min ye asɛtininw ye ka taa se temiminɛnw ma u b'a fɔ cogo di mikrɔniw baara bolo bɛ kɛ ni fɛn o fɛn ye arajo kɔrɔw tele kɔrɔw hali ala ma taa mɔbili kɔrɔw ni moto kɔrɔw ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛlen don sugu ye bi Bamakɔ fan caman fɛ maa minnu b'a baara kɛ k'u b'u tɛgɛ nɔ dɛ ko nka kamiyon jɔ kun fɔlɔ i jija i ta ka ta olu la dɛ n'o tɛ ko n'a minɛn dɔw ye sangani kɛ tile la a disiki dɔw tɛ jouer tuguni a mayoto dɔw tɛ sɔn tuguni a tablette ni a iPad n'a iCrayon n'a fɛnw caman bɛ yen tile ma n'u ba de bɛ dasi k'u tɛ sɔn n'o tɛ ko bi bi in na ko sugu min don ko maa bɛ se k'i ka sominan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen koyi k'a dɔw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la nɛgɛ bɛ bɔ tubabu la de b'u b'u ka du kɔnɔ k'u di koyi wa o fana bɛ doni ka na bila yan cogo min maaw bɛ ka o san cogo kelen fana na ko dɔ bɛ yen o ko ale ka kɔɲɔminan bɛɛ lajɛlen sanna yɔrɔ in na koyi wa kamalen dɔ fana bɛ yen o ko kabini ale b'a den kelen kelen feere fo sisan ale yɛrɛ bolofaraw dilan a yɛrɛ ye Bamakɔ kɔnɔna na kinw ni bɔlɔngow na ka se ka taa ko wa ko n'i mago bɛ minɛn dɔw la sisan olu yɛrɛ fana bɛ tila k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna koyi an ka kiliyanw mago bɛ nin minɛn in na donc bi k'a kɛlen don baara ye baara min maaw b'i dahirimɛ sɔrɔ a la ni o kɔrɔlenw bɛ yen yaasa an ka siniɲɛsigi ka se ka ɲɛ an bolo ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛn samiya in ye waati min na ni maa kan ka yiri turu ko n'i b'a fɛ i ka diɲɛnabɔ nafa ka ye a la i jija i ka yiri kelen turu nka anw bɛ yiri turu a bɛ taa wolo mun na an t'an mago dɔn a la min ye Modibo Kulubali ye ale ni Keba Jalo ye masala kɛ yiri turu ko kan an ka jɛ k'u lamɛn. Reboisement tubabukan de don bamanankan na n'i b'a fɔ walasa an yɛrɛ ka to dunkan na ni bamanankan n'i y'o ta reboisement o kɔrɔ de ye yiriw tun bɛ yɔrɔ min ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ yiriw tun bɛ yan mais yiriw a dɔgɔyara wala a banna ou bien a nagasira wala an kana o yiri ɲɔgɔn turu a yɔrɔ la wala an kana yiri wɛrɛ turu a yɔrɔ la a yɔrɔ bɛ se ka tu ta a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ tu ye cogo min a b'a fɔ o ma ko reboisement donc o reboisement o bɛ na boisement fana kɔfɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen yiri tun tɛ yen a bɛ se ka kɛ an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ y'a jira k'a fɔ yiri tun tɛ nin yɔrɔ la nka an bɛna yiri turu a yɔrɔ la a bɛ fɔ o ma ko boisement o ni reboisement fana tɛ kelen donc fo an k'o fɔ mɔgɔ ka se ka danfara dɔw fila la yiri turu yɛrɛ nafa fɔlɔfɔlɔ ye min ye a bɛ nɛɛma min lase fiɲɛ ma walasa ka se an adamadenw ni baganw ma o y'a nafa fɔlɔ ye filanan a bɛ bulu minnu bin n'o bulu ninnu n'o bɛ toli o de bɛ kɛ ka dugukolo k'a bu don parce que dugukolo kolo de b'a la bu fana b'a la maintenant dugukolo bu donni yiri bulu de b'o kɛ n'o dun fana bɔra yen nɔ yiridenw o de bɛ kɛ ka anw ni baganw o de bɛ kɛ k'an bɛɛ balo donc nafa caman bɛ yiri turuli la jango anw minnu bɛ Sahel jamana fɛ yan nɔ vraiment yiri turu kɔni a nafa tɛ se ka bɔ fɔ ka ban n'an ye yiri dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ ma ko
Matlantan yirini ale yirin a nana fala kɔnɔnaw de kama ji bɛ ka mɔgɔ minnu ka yɔrɔ tiɲɛ i y'a faamuya ni sanji nana ji bɛ dugu minnu tiɲɛ a nana de ko ka turu olu yɔrɔw la walasa o falaw bɛ se ka girin barisa o yiri min filɛ nin ye a bɛ ji de sama ka bɔ dugu la kosɛbɛ a bɛ ji sama ka bɔ dugu la kosɛbɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min jiba de bɛ na yen ale bɛ bɔ a si bɔra jamana mun na n'an b'a fɔ o ma ko Australie ji min bɛ na an fɛ yan o ɲɔgɔn 100 de bɛ na san ji min bɛ na an fɛ yan san kɔnɔ o ɲɔgɔn 100 de bɛ na yen nɔ o yiriju min filɛ nin ye n'an b'a fɔ o ma ko alimɛti yiri n'i y'a ye olu fɛ yen nɔ a dɔw bɛ yen nɔ a ka bon na an ka zirajuba 2 ye faralen ɲɔgɔn kan nka yan ka d'a kan a laɲinina k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ bɛ o la an ka fala kɔnɔnaw la a bɛ se ka olu mais ni mɔgɔ min nana k'o ta ka t'o kɛ gerenkanfɛnw ye ou bien i ka foro kɔnɔfɛnw ye i b'i yɛrɛ mago sa jiko yɛrɛ bɛ e ka foro la e ka kɔlɔn ka dun n'e taara ka t'o turu yen nɔ i y'o turu yen nɔ donc i ka kɔlɔn tɔ bɛ dun yan parce que a b'a ji bɛɛ sama ka bɔ yen donc o turu fɛn t'o ye bon maliyirini min fana filɛ nin ye maliyirini a nana anw fɛ ka sababu kɛ a dɔnna k'a fɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ko fura caman de bɛ sɔrɔ a la o de kɛra a nakun ye mais a ma fɔ ko k'a turu yɔrɔ bɛɛ la k'a turu hali an ka kungo kɔnɔnaw la a ma fɔ o la a kan ka turu dugu kɔnɔnaw da fɛ walasa a bɛ se ka fura minnu lase an ma an ka se k'olu ɲɛ sɔrɔ n'an bɛ yiri turu an kan ka ɲɛsin an yɛrɛ ka laadala yiriw de ma an ka laadala yiriw an bɛnbaw yɛrɛ kɛlen bɛ ka hali dugu de tɔgɔ da u la n'i y'a dugu dɔw bɛ yen ko zira kɔrɔ nɛrɛ kɔrɔ tomini kɔrɔ i y'a faamuya sɛbɛ kɔrɔ ni an ye nin ɲɔgɔn 25 ka taa se 30 ma olu bɛɛ de bɛ yen nɔ mais i bɛ taa sɔrɔ o zira kɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i sera i bɛ taa sɔrɔ zira yɛrɛ tɛ yen mɔgɔ t'a turu nɛrɛ kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i sera i bɛ taa sɔrɔ nɛrɛju tɛ yen mɔgɔ t'olu si turu mais an bɛ taa ka taa an yɛrɛ kɛ ka taa an yɛrɛ di yiri dɔw ma k'olu turu kun t'u la ju t'u la a tɛ mago ɲɛ donc f'an ka fɛɛrɛ kɛ vraiment an k'a dɔn an k'an ka yiri minnu turu an k'an ka se k'o dɔn san o san an bɛɛ bɛ wuli an bɛ bala ta an bɛ dunun ta aw yɛrɛ min ye kunnafonidilaw ye a bɛ tugu an kɔ an kɔni bɛ taa an ye don kɛrɛnkɛrɛnnenw de sabati walasa ka se ka ayiwa yiri turu k'a ɲɛ yira ayiwa an ka denmisɛnninw na bɛɛ ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ vraiment ka bɛɛ lawuli bɛɛ ka se ka an ka fara ɲɔgɔn kan ka taa yiri turu mais o kalo ou bien ala o don dɔrɔn t'a a dama ye o a kun de bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko yiri bɛ turu mais yiri bɛ turu bɛɛ bɛ ka yiri turu mais yiri de tɛ ka turu a cogoya la yiri tɛ ka turu a cogoya la a tɛ ka turu a yɔrɔ la bɛn kɛra yɔrɔ min kan ko ka taa yiri turu yiri tɛ ka turu o la n'i taara ka taa yiri turu yɔrɔ la bɛn ma kɛ min kan ou bien e taara yiri turu yɔrɔ la min bɛ ka dɔ degun o tigi bɛ se ka kɛ sababu ye ka yiri yɛrɛ a bɛ taa turu yiri yɛrɛ b'a fɔ k'a bɛ foni wagati min a tigi bɛ taa ka taa tiɲɛ an y'o caman ye n'o bɔra yen kɔsa in na o ta ye ja de ye ja senba bɛ yiriw sali la yiri caman turula ja kɛra sababu ye k'o faga i y'a faamuya ɲinɛta yɛrɛ o juguyara kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ min ye bi ɲinɛ tilema lajɛ hali yiri kumaba minnu tɛ yiri kura turulen ye u caman sara donc ɲinɛ yiri minnu turula salon samiyɛ tɛmɛlen ɲinɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sigi la ni temps sɔnna yɔrɔ o yɔrɔ olu tigiw olu y'u ja parce que an y'a ye ja digira yiriw la kosɛbɛ donc ni ja nana ka na digi yiriw la yirimisɛnninw ayiwa kungo kɔnɔfɛn misɛnninw n'o ye ɲinɛ ninnu ni gɛlɛnnin ninnu fɛnw ye olu bɛ na yirimisɛnninw olu bɛ na olu je ju ɲimi k'olu de ju ɲimi parce que o ɲimi ka di ka tɛmɛ yiriba fara olu kan olu fana bɛ balo olu la donc o fana bɛ kɛ sababu ye ka yirimisɛnnin caman faga donc yiri turuli n'an b'a kɛ f'an k'a bila an kunna an ye sahel jamana de ye an tɛ se ka yiri turu komi Côte d'Ivoire b'a turu cogo min an tɛ se ka yiri turu komi Benin ninnu b'a turu cogo min n'an bɛ yiri turu an k'an jija an ka jiko matarafa tilema wagati ka taa mois de février ka taa bila fo mois de juin wɛrɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka to ka yiri ninnu k'u lajɛ ka to k'u sɔn wagati walasa ka o wagati ninnu tɛmɛ fo ka taa se san 3 ɲɔgɔn ma n'o kɛra a ka ca ala fɛ an ka yiriw kɔnɔ ale ni ka tila k'u lakana parce que an ka jamana ye bagan mara jamana de ye bagantigi minnu bɛ gunganko misitigi minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kana olu b'a la anw yɛrɛ kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ sigi ni ba tɛ min bolo saga bɛ min bolo nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka yiriw fana tiɲɛ. ayiwa nin tun ye Modibo Kulubali ale mankan ye sigida ɲɛtaa o yirikow ale b'o olu ɲɛdɔn kosɛbɛ a ye min fana fɔ o ye tiɲɛ
yiri kɔni man ka kɛ k'i b'a turu ten k'i mago bɔ a la nafa bɛ yiri bɛɛ lajɛlen na yiri turu cogo fana bɛ yen yaasa a ka se ka wuli komi a ko ko u bɛna kalan ni fɛn k'a kunna an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka o waati yira an na gidi minnu bɛ AES kɔnɔ olu ye u ka lajɛ kɛ Bamakɔ yan o lajɛ senfɛ sa Sori Ibrahima Gindo ni ale yɛrɛ bɛ baara kɛ ministère de la culture la ale taara ka kɛ AES gidiw ka président ye a ka mandat o ye san 3 ye baara minnu kɔnɔna na fana maliyɛn wɛrɛw bɛ yen n'olu ye gidi wɛrɛw ye olu bɛ yen u bɛ fɛ ka baara kɛ sa yaasa colonie de vacances bɛ se ka labɛn cogo min yɔrɔ salen minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔna na sa ka se ka t'olu bɛɛ lajɛlen lajɛli baaraw kɛ n'Ala sɔnna ma sini an na segin ka na nin kibaruya in kan yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na kosɛbɛ min ye gidiw ye AES kɔnɔna na olu kɔni ka jɛkulu o fɔra an y'a yira o la fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma min ye sini ye sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu saraliw kan ka kɛ telefɔni siraw fɛ sa n'an b'a fɔ ma ko digitalisation ale baara kɔni bɛ daminɛ Bamakɔ ni Bamakɔ ye sini u y'a yira k'a fɔ ko ni polisiw y'i minɛ i kan ka wari min sara o la o sara cogo u bɛna na o kɔdi di wolosɛbɛn dilali ale ni impôt ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma o baara kan ka kɛ an na taa o fana kɛnɛ kan k'a lajɛ ɲɛfɔli min bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye o bɛ se ka kɛ cogo min kɔkan kibaruyaw la min ye Alimanw olu ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛsira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Aneleya Bok ye ale bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen taama la taama in kɛ kun ye min ye sa u ka sɔrɔdasi minnu kɔni tun bɛ Niger kaw fɛ yen ni olu bɔnna olu bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min u y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni kɛlen don k'u ɲɛsin Niger ale ni Guinée de ma k'a fɔ ko Guinée ale ni Côte d'Ivoire de ma yaasa u ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen sa olu bɛ se ka taa bila olu fɛ yen cogo min ani Alassane Dramane Ouattara olu kɔni ye barosigi kɛ barosigi min senfɛ Alassane y'a fɔ k'a yira u la k'a fɔ k'u k'u hakili latigɛ ko ye ko coup d'état kɔni k'o tɛ se ka kɛ olu fɛ yen ko sabula ko basigi ni lafiya min bɛ Côte d'Ivoire bi k'o dogolen tɛ maa si la ko mara kɛcogo k'o fana ka ɲi k'a b'a fɔ fana k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko kumasuli ko tɛ ko Côte d'Ivoire bilama kɔni ko maa wɛrɛ ɲɛ bɛ a la k'a fɔ ko a bɛ ka baara min bɛ ka kɛ a kɔnɔna na ale ni seko min bɛ ka kɛ u ka jamana fana bɛ ka yiriwali sira minnu ta baaraba minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ ko min ye nin sɔrɔdasi ninnu kɔni ye ko n'u nana Côte d'Ivoire ko o ye basigi ni lafiya dan ye ko wa k'a bɛ mɔgɔw ɲɛna fana k'a fɔ ko fanga yɛlɛma ma kɛ Côte d'Ivoire wa ko fanga yɛlɛma kɛra dɛ ko n'i y'a jateminɛ ko maa fɔlɔ min tun bɛ fanga la k'o ye parti min tun ye Côte d'Ivoire yɛrɛ lataa indépendance la n'o ye PDCI ye k'olu bɔlen kɔ fanga la ko maa min nana fanga ta k'o ye camancɛ o tun ye maa min n'o tun bɛ opposition na k'o fana ye san 10 kɛ ko bi ko ale min bɛ yen ko ale yɛrɛ ye libéral ye wa ale ye centriste ye ko ni yɛlɛma kɔni don k'a fɔ ko ka yɛlɛma kɛ k'o kɛra koyi ko maaw bɛ mun nɔfɛ k'o de kɛ man di ko sabula ko jamana tɛ se ka labila ten i n'a fɔ k'a bila maaw ma ko nka ko a bɛ min fɔ Alimanw ye u nalen min filɛ nin olu fɛ yen k'u hakili latigɛ ni Ala sɔnna a ma u na baara kɛcogo sɔrɔ Iran ale y'a yira k'a fɔ ko kibaruya min kun dira sa k'a fɔ ko Donald Trump ka faali k'olu sen bɔ o la k'o t'olu ka baara ye olu sen t'o la bi olu sen t'o la sini olu ka wulikajɔ kɛkun tɛ o ye olu tɛ baara kɛ ka taa olu nasiraw fɛ Faransi min ye gouvernement kɔni ale ye walan sɛbɛn in kɛlen don ka kɛ ko siranba ye bi min ye Faransikaw fɛ yen jɔrɔna baden de bɛ Macron na a bɛna maa jumɛn ta dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko n'a ma se ka premier ministre sugandi k'a yɛrɛ ka walan sɛbɛn ko sabula sariya sunba o b'o yamaruya a ye Macron a bɛ ka labɛnni kɛ fana yaasa min ye Algérie jamanakuntigi a bɛ se k'o bisimila cogo min k'a tɔ ma se ka min kɛ Faransi ni Algérie ka ko la ko ni Ala sɔnna a ma ko ale na se ka o ɲɛ sɔrɔ n'an bɔra Faransi sa an b'a yira k'a fɔ ko Ukraine opposition ɲɛma ale kɔni ye bataki dɔ ci Donald Trump ma k'a ka faalen kun ka di olu ye dɛ ko n'a kun sera ka fa ko tun bɛ diya olu ye kosɛbɛ ko sabula ko a bɛ ka laɲini minnu kɛ nin k'olu la tɛ laɲiniba ye Turki Tinisikaw fɛ yen cɛ bɔ mɔgɔ 58 olu bɛɛ lajɛlen kamana guwanen don u bɛ se k'u ka sɛbɛnw da cogo di ka kɛ cɛbɔw ye min ye jamanakuntigi kalata nata min kan ka kɛ u fɛ yen ko baaraw kɔni bɛ ka kɛ fana maaw caman de bɛ yen bi minnu sirannen don k'a sababuya kɛ maa minnu kan ka bila u nɔ na sa olu kɔni ma se ka ɲɛdɔn ko fosi la u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye fɛnw ye ko o kɔni tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ Jeux olympiques ale hukumu kɔnɔna na sa min ye ijabu ye ni balontanna minnu b'o don ani farikolo ɲɛnajɛkɛla muso minnu bɛ yen n'olu b'olu don u kunna n'u b'a fɔ ma ko kunnabiri k'o tɛna na don Jeux olympiques la Faransi dɛ k'o tɛna tɛ se ka ɲɛ Idriss Déby ale ni Macron ka fɔɲɔgɔnkɔ
ko jubaju kɔni ye min ye ko o dɔnnen don ko sabula ko nin waati in na Idriss Déby denkɛ k'ale ye faamuyali kɛ diɲɛ taabolo la ko o de la a fana t'a fɛ ka to a t'a fɛ ka to cogo kɔrɔ la yɛlɛma ka don yaasa min ye baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na sa Marɔkukaw fɛ yen masakɛ ko ale kɔni ye san 25 ale y'o baaraw kɛ k'olu sigi sen kan ko min ye baara minnu sera ka kɛ Marɔku kɔnɔna na baara belebelebaw la u y'olu dangɛnɛmaya maaw ye k'a yira k'a fɔ bi ko min ye Mohamed VI kɔni ye a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi baara minnu kɔni kun kalifara la sa kabini a na waati fo sisan cɛ k'a ye sera ka caman ɲɛ sɔrɔ dɔw ma ɲɛ a bolo ko jamana mara yɛrɛ tɛ taa o cogo kɔ koyi o de la bi min ye a ka maaw ye caman bɛ ka wuli ka jɔ kɛ wa k'a kɛra masakɛ fana masakɛ min ka dugutaw kɔni kun cayara kosɛbɛ farafinna an fanfɛ bolow fɛ o kɛkun kun ye min ye sa sugubulo minnu bɛ yen Marɔku bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min yaasa ka se ka jagow ni baaraw kɛ n'o jamanaw ye sɔrɔ fana ko o dayɛlɛ u ye yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min o ni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa min ye yɛlɛma ka don a ka baara kɛcogo la Irisi ale y'a yira k'a fɔ ko conseil de sécurité bɛ cogo min na tan ko fo yɛlɛmaba ka don a la min ye Irisukaw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ n'o ye Lavraw ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'o ma kɛ fiyewu ko basigi ani diɲɛ damakɛɲɛnen don cogo min maa minnu bɛ yen ni kuntilenna wɛrɛw bɛ olu la n'u ka diɲɛ faamuya cogo yɔrɔ togoya wɛrɛ ye k'olu si tɛna se ka ye a kɔnɔna na Urandakaw fɛ yen ko kalata kɛra k'a sɔrɔ mankan kelen ma bɔ a la jamanakuntigi a n'a nɔfɛmaw k'olu kɔni y'a kɛ mariba yew ko ye 99 buruburu 12 ko u y'o de sɔrɔ ko maa si ma se ka sanga u la nin waati na kɔni ko ale kɔni ta ko a kɛlen no Uranda ye jamanakuntigi k'a ka kalata kɔni ko kɛra k'a sɔrɔ mankan fosi ma bɔ a la wa fana ko a n'a sigi a sigiyɔrɔ la i n'a fɔ a kun ye ka baara kɛ cogo min na maa minnu bɛ yen sa n'olu kan ka taga ni Jeux olympiques la ni dɔgɔtɔrɔminɛnw ni fɛnw ye sa ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛ Faransi kɛlen don ka sigana don ko caman na ni Jeux olympiques ko in na ka sababuya kɛ basigibaliya ye wa u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye jamana caman ye kuma tɛ diɲɛ jamanaba ninnu olu kɔni bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛkɛla mun ye olu ka ca kosɛbɛ dɔw ta bɛ taa se maa 1000 ni kɔ ma dɔw ta bɛ se 2000 ma ko n'olu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ taa u ka furakɛli minɛnw ni fɛnw a kɛlen don ka kɛ kɔnɔganba ye sabula nin waati in na Jeux olympiques ale kuma cayalen don Faransi fédération de football k'ale bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin Argentine ma ko Argentine jamana ko u ye dɔnkili min da Copa final la ko ye siya woloma dɔnkili min don sa ko olu kɔni b'o o kɔn fo ka se a dan na Jeux olympiques alisa Faransikaw fɛ yen min ye a daminɛ don ye sa k'u kɛlen don ka baraji minnu sigi Paris yɛrɛ lamini na n'o ye Faransi faaba ye yaasa baara ninnu ka se ka kɛ k'a bɛ taa 144 na yaasa ka se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana dɔw yɛrɛ ko dɔgɔkun 2 yanni Jeux in daminɛ cɛ sa n'o ye juma nata kunɲɔgɔn ye nin kalo in tile 26 ko maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yalama dayɛlɛli min yɛrɛ bɛ kan ka kɛ sa n'a bɛ fɔ ma ko cérémonie d'ouverture k'a ti bɔ a ma wa ko yaasa baara in ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ ko n'o tɛ ko sigana min bɛ yen min ye Faransi ye k'a ye polisiw ɲini ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a ye laɲiniw kɛ fana yaasa baara min bɛ yen olu bɛ se ka kɛ cogo min na u y'a yira k'a fɔ sa ko a ka laseli ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ sa ko u ka laseliw senfɛ kɔni bɛ ka maaw ɲini maa minnu fana bɛ jamanadenw hakili sigi cogo min na nka parikaw olu wulila sɔgɔmada in na u ko tiɲɛ na ko nin tɛ ko kɛcogo ye baara bɛ ka kɛ cogo min olu laban tɛna munumunu yɔrɔ sɔrɔ ni Jeux in n'a a daminɛ don surunyana ko jatigɛ bɛ ka barika bonya mɔgɔw ka su ani tile dugusajɛ cɛ Amerikaw fɛ yen kalata min kan ka kɛ novembre kalo nata k'a ko gannen don min ye démocratiw ye olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka candidat wɛrɛ bila Joe Biden nɔ na nka ko Joe Biden ma sɔn u ka dugu kɔnɔna sa maa minnu bɛ yen n'olu ye kobaw kɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ dɔnkilidalabaw seko ni dɔnko tigilamaw waritigibaw jamana magobatigiw k'olu de kɔni filɛ nin sa ka wuli bɔlɔlɔ sira fɛ sa ka video kɛ k'a yira Joe Biden na k'u b'a ɲini a fɛ sa k'a k'i sen bɔ yaasa démocratiw bɛ se ka maa sɔrɔ cogo min ni Trump bɛ bɛn ko su o su ani dugujɛ o dugujɛ min ye Trump ye ko dɔ de bɛ ka fara a ka se ka ani a ka daraja kan ka taa fɛ ko mangoya fɛn fɛn taara k'a sɛgɛrɛ k'a si tɛ ka sira sɔrɔ ko n'u m'u farati n'a ye fanga sɔrɔ zen ko sariya minnu kɔni bɛ yen k'a bɛ sɔn ka caman falen wa ko maaw bɛ sɔn ka sɛgɛn a bolo o de fana ka bɔ yen min ye États-Unis yɛrɛ taabolo min b'a bolo bi ko sɔrɔtɔ k'o ka gɛlɛ ko wa ko Trump dun fɛbaa bɛ ka caya su ani dugusajɛ cɛ ko kokura mana ta ka ɲɛsin a ma gɛlɛya la k'o bɛ ka kɛ lafiya ye a bolo farikolo ɲɛnajɛko ta na sira la nin waati in na sa tɔnw ani balɔntanaw olu kɔni bɛ tɔn falen na an yɛrɛ ka denmisɛn min bɛ yen n'o ye Sadio Kanute sa ko ale kɔni ye tɔn falen ale tun bɛ JS Kabylie de la
no a tun bɛ baara ko fɛ Stade Malien o ndolanci kɔrɔ don nin waati na ko min ye Simba SC de Tanzanie ye k'a kan ka taa yen de u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye JS Kabylie ye ko olu ani olu kɔni ka maaw kɔni tun ye kuma kɛ ko yaasa ka se ka to a bɛ se ka to cogo min na nka min ye kamalen ye a ka ndolanci tɔ ninnu sa ko ani dɔw kɔni bɛna bɛn a la yaasa min ye a bɛ se cogo min na ka taa yɔrɔ kura la a bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ cogo min na o farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna sa Aruna Malikite ni ale ye ASB o ɲɛmaa ye ale ye ɲɛfɔli k'an ye ka kɛ ni gɛlɛya min b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kan an ka jɛ k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Aruna Malikite. Est-ce que fédération ye cɛ convoqué? Est-ce que u y'a convoqué sariya kɔnɔ? O ye kelen ye. Est-ce que min y'a convoqué ale yɛrɛ bɛ sariya kɔnɔ? Parce que min y'a convoqué kafu delila k'ale yɛrɛ araji. Un de deux u b'a dɔn fɛnɛ joueur professionnel le don a bɛ contrat de la mɔgɔ wɛrɛ bolo a bɛ baara kɛ mɔgɔ de bolo n'i y'a mɛn i bɛ demande d'explication di mɔgɔ ma a tigi tɛ baara kɛ e ka baarakɛyɔrɔ la ani lien foyi a ka baara sira fɛ lien foyi t'a ni Mali fédération cɛ Amari ni Mali fédération cɛ parce que il faut que an ka bɔ mɔgɔko kɔnɔ an ka kumaw tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye est-ce que fédération ye a ka tɔn ladɔnniya an mago b'i ka joueur la dans 48 heures est-ce que a ka billet ko u tun y'o labɛn k'a fɔ dɔw bɛ ka ŋunuŋunu k'a fɔ k'a bɛ Bamako même si il est à Bamako contrat de b'a ni équipe dɔ cɛ a b'a fɔ équipe yi ɲɛna an mago b'a a ka joueur la dans 48 heures a bɛ na a bɛ na ka na wele lamɛn mais base juridique foyi tɛ fédération bolo ka Amari suspend ou bien k'a ɲanki u bɛ se k'u ban de k'a wele équipe nationale la bon équipe nationale ko in fɛnɛ n yɛrɛ bɛ ballontan kɔnɔ san 10 joli n tɛ ka se ka min faamuya o ko la ni avion ma sɔrɔ ko ministère de bɛ équipe nationale gérer ko équipe nationale bɛ ministère ka ressort de kɔnɔ bon ni wari sɔrɔla équipe nationale ko la n'o ressource nana o tɛ bila ministère ka minɛn kɔnɔ or ministère de b'i jɔ ni équipe nationale fɛn bɛɛ olu de bɛ entraîneur sara olu de bɛ entraîneur ka fɛn bɛɛ kɛ c'est à dire il faut que o ka walawala maliyɛnw ye u k'o yɔrɔ faamuya fédération ka bɔ fɛnɛ k'a fɔ sariya sɛbɛn foyi t'olu ka sariya sɛbɛnw kɔnɔ min b'a jira k'u bɛ se ka Amari convoquer Amari convoquera o u y'a suspend o ne ka ko tɛ dɛ n ka ko tɛ mais est-ce que a kɛra sariya kɔnɔ est-ce que sariya b'u permettre u ye min kɛ u k'a kɛ il faut que maliyɛnw k'o dɔn bon ne ka laɲini ye min ye sisan ni gouvernement bɛ se ka u lasigi i komi a fɔra équipe nationale ye ministère ta ye parce que joueurs ko mauvaise gestion u dun delila ka jɛ joueurs ko u delila ka kuma caman fɔ olu ɲɛna olu ma sɔn sisan u k'u lasigi ka joueurs lasigi ni min bɛ min kɔnɔ u k'o fɔ u k'a bɔ télé la maliyɛn bɛɛ k'a dɔn bi parce que maliyɛn bɛɛ bɛ duti kɔnɔna la maliyɛn bɛɛ k'a dɔn bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mun de bɛ yen u ka joueurs lamɛn mun de bɛ yen u ka fédération lamɛn ninnu bɛ ka nin reproche k'aw la mun de don u k'u lasigi temps dɔ kɔnɔna la joueurs bɛ se ka lasɔrɔ temps min kɔnɔna la ministre k'u lasigi ka u ɲininka mun de bɛ aw bɛ ka mun de reprocher fɛn na parce que ministre ko côté financier o ye ministère ye mais côté technique c'est la fédération qui gère ça est-ce que au côté technique est-ce que a bɛɛ dafalen don est-ce que a bɛ k'a kɛcogo la problème bɛ yen de parce que n'an y'o kuma dɔ fɔ u b'a fɔ ko non an bɛ ka fédération kɛlɛ anw ta ye ɲɛngoya kuma ye anw ta ye fɛn or anw tɛ ka mɔgɔ si kɛlɛ fédération kɔnɔ anw bɛ ka système de kɛlɛ parce que n'a fɔra équipe b'i bolo i bɛ wari don i ka équipe la maliyɛnw caman de b'u ka denbaya ni fɛnw jɛ u bɛ min don ballontan na hali u t'a don u ka denbaya la bon n'a fɔra o ko tɛ ka mara ka ɲɛ o mara ɲɛbaliya bɛɛ b'o o kalama et puis minnu bɛ ka bɔ Amari y'a kɛ tan u bɛ k'a kɛ tan u bɛ ka Mali drapeau de kɛlɛ o ye manamanakan de ye o olu de bɛ Mali drapeau don u b'u ka baara bila u b'u ka billet ta u yɛrɛ poche kɔnɔ wari la u filɛ ka voyage min yɛrɛ fɔ Sud-Afrique joueur kilancɛ bɛɛ se bɛ fɛn fɛn a bɛɛ y'a ka billet ta a yɛrɛ ye ka taa u ka club la parce que n'u kun tora yen a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u ma u camanba de y'u ka billet ta u yɛrɛ ye ka taa mais mɔgɔ si tɛ ka bɔ Sud-Afrique ka t'u ka club la ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a kalama u b'a kalama mɔgɔ damadɔ dɔrɔn de tora Sud-Afrique n'o ye entraîneur ni joueur damadɔ olu de tora Sud-Afrique sinon tɔw bɛɛ y'i ka billet ta i yɛrɛ ye ka taa mais mɔgɔ si t'i da maga o kuma la joueur b'u cɛ la minnu ye dɔgɔtɔrɔso jɔ u ka localité la ka di u ka localité ma fu o don olu mɔgɔ ninnu ma olu mɔgɔ kelenw de tugura olu kɔ k'olu ye patriote ye u k'u ye nin kɛ tan u ye nin kɛ tan mais bi o mɔgɔ kelenw bɛ ka bɔ parce que u ko dɔrɔn mauvaise gestion bɛ yen an maliyɛnw kan ka question de poser an yɛrɛ kun mauvaise gestion jumɛn de bɛ yen mun de bɛ yen mun de b'aw manqué parce que aw tɛ ka résultat kɛ des années et des années ou bien an jigi b'aw kan wagati min a bɛ bɔ an jigi kɔrɔ
bon donc mun ne b'o kɛ min b'o kɛ u b'o fɔ n'u y'o fɔ sisan ni solution min bɛ sɔrɔ la au lieu que mɔgɔw k'a fɔ genre y'a kɛ tan dɛ c'est pas des patriotes c'est pas des trucs il y a certains qui sont nés en Europe u ye Faransi to yen ka Faransi équipe nationale to yen ka na jouer Mali nɔfɛ i tɛ se k'a fɔ k'o tɛ patriote ye o bɛɛ b'a dɔn fɛnɛ wariko kɔni tɛ u ka prime dira dɛ nin dira ta u ka prime juru tɛ yen mɔgɔ kelen si tɛ nin na min tɛ se ka prime ɲɔgɔn di mɔgɔ wɛrɛ ma. ASP ɲɛmaaba ye ale ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn baara ko a ɲɛna n'Ala sɔnna a ma min ye an ka page sanfɛla la an na kibaruyaw sɔrɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 9 Keba Jalo i yɛrɛ kɛra yirituru la ye i ka yiri yira an na an k'a ye dɛ ne ni Amara Kɔnɛ anw ye yiri min turu o sara fo n'an taara dɔwɛrɛ turu Sibi tuguni o ka wuli peut-être an bɛna prof wele prof ka Amara Siribe ne y'a yiri turu Mani Kamara ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma.